Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I yɛrɛ ta, awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Waraw ye olu ni anw ka sɛgɛw tun bɛ ɲɔgɔn na. A ko tora wɔlɔfɔw ta la 1-0. Min ye an ka jalatigi, ale gɛnna ka bɔ, karitɔn bilenman dira ale ma. Falaye, maa minnu bɛ balontan dɔn, minnu b'a dɔn ko balontan ye min ye, anw ka Senegali batili, o tun bɛ se ka kɛ garisigɛ ye. Nka se ani cɛden minnu tun bɛ kɛnɛ kan bi, Senegali ka ɲi na anw ye, anw kɔni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Ɔ, ɲɛda min yirala an na sa an ka tɔn fɛ kabini a taara Coupe d'Afrique kɛnɛ kan, bi de maaw ye ko in tiɲɛ caman dɔn. Falaye, ne tɛna don jalakili jan na tuguni, parce que ne ye min fɔ Côte d'Ivoire t'a la, o ye min se ne ma, ne b'o dɔn. Ne y'a fɔ yan kabini u ma taa, n ko kupu ko kuma kɔni ti Côte d'Ivoire t'a la. O dun ekipu kun ka ɲi ni nin ye, dusukolo b'o la ni nin ye, jɔyɔrɔ b'o la ni nin ye. Anw ta fo ka an na cɛden 11 min bɛ jouer, an t'o dɔn. Don o don 11 kura de bɛ bɔ balontan na, an tɛ bɛrɛ dɔn a la sa. Falaye, a bɛ fɔ min ma ko caman kɔfɛmaw, yaasa i ni gardien yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu. Minnu bɛ da kɔfɛ, n'o o ye défenseur ye, olu sigicogo ɲɔgɔn kan fana, hali o la, o cɛden naani walima cɛden duuru falen falen donna an ka o la fo ka taa se a tɔ nana kɛ sa. An ka entraîneur yɛrɛ y'a faamu k'an k'a kɛ baaritalaw ye, maa kwalenw, an k'olu jouer i n'a fɔ balontan kunkolola baara tɛ, a ka kɛ to fangatigiw ye, fanga bɛ minnu na k'olu jouer, fɛgɛmanw k'olu bila kɛrɛfɛ fo n'a ɲɛ ganna tuma min. Nka Falaye, ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi bi balontan in na. N bɛ tilen ka nin kuma fɔ Falaye, Ala tɛ juru don, nka Ala bɛ juru sara. Waati min an bɔra Côte d'Ivoire, kuma tɛ yen min ma fɔ, bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ. Denmisɛnninw yɛrɛ nana ka na fo ka na u jɔ ka jɔnwala fɔ fédération ko la. Mun nana kɛ? U ye olu ka entraîneur gɛn. Entraîneur gɛnnen, u wulila denmisɛnnin ninnu yɛrɛ nɔfɛ. Hakili b'a n'a y'a sɔrɔ hakili b'a la, u ye Amiru ninnu wele yan ko f'u ka na, ko yaasa u k'u ɲininka o dalakan na ko kiiri bulon. Fala, u y'o maamu k'o kɛ ka entraîneur kura ɲini, ka mɔgɔw fɔ a ɲɛna k'a kana olu wele. Nka bi terrain kan, fɛn fɛn n'o kun kɛra manko ye, balontan in banna k'olu de to a kɔnɔ. Wa Ala y'i to a ka masaya la, Falaye, u ye jala di min ma, o ye carton rouge ta. Min bilara o nɔ na, o sɛgɛnna, o bɔra. Amari ka kala jala segira a ma yɔrɔ. O ye Ala ko ye. Wa farikolo ɲɛnajɛ in na fana bi, Amari, i bɛ se k'a fɔ kɔni ko a ko ka go i ye, nka a y'a jeniyɔrɔ fin i n'a fɔ denmisɛnnin tɔ bɛɛ lajɛlen. Jigi ani ntolatana, an b'u fo. Falaye, an bɛ segin an ka kuma kelen de kan. Hakɛ de bɛ yen, Falaye, hakɛ de bɛ yen, tɔɔrɔ de bɛ yen. Ni jamana ɲɛmaaw n'u y'u ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ntolaci ma don min, Falaye, an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Fɛn caman bɛ ka kɛ fédération fɛ, ɲɛmaaw b'a fɔ ko k'a to yen, ko k'a to yen, ko k'a to yen. Falaye, bi hali équipe minnu ta anw ye, jamana minnu ta anw ye, olu ye nin ko ninnu ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ FIFA ma fɔ, foyi ma fɔ. Wa an filɛ sanga min na nin ye, n'u b'a fɛ ka yɛlɛma kɛ, nin y'a dɔgɔ duman fana ye. Sabula mun na an tɛ taa Coupe du monde na, Coupe d'Afrique éliminatoire tɛ yen, foyi tɛ an bolo, yɛlɛma wagati de ye nin ye. Wa n bɛ n yɛrɛ ɲininka fana, u bɔlen kɔ Côte d'Ivoire ka na Falaye, u ye forum dɔ kɛ ko ka fɛn dɔ sigi sen kan. O forum sen fɛ, laɲini minnu kɛra, mun kɛra n'u ye, baara jumɛn kɛra n'u ye? Yanni n ka bɔ kuma na, n bɛ mɔgɔw hakili lajigin, entraîneur min filɛ an kunna nin ye, a taara ni CAN de ye. N'i ma fili dɛ, belebele fila min tun b'a kɔnɔ, a ka se ka taa n'an ye Coupe du monde na, min ye Coupe d'Afrique, an k'o ta. Bi su in na, bɛɛ ka jaabi b'i bolo. N'i ma fili dɛ, entraîneur ka sɛbɛn dili la, u ye min sɛbɛn sɛbɛn, laɲini 15 min sɛbɛn sɛbɛn, a la belebele fila tun ye min ye, entraîneur min bɛna na ta, a ka taa n'an ye Coupe du monde na, wa min ye Coupe d'Afrique ye, an k'o ta. Falaye, bi jaabi bɔra ka bi. Ne bɛ da yan su in na, parce que ko in a digilen don mɔgɔw la cogo min, a taa fanw ka ca. Nka n'an kɔni b'a fɛ an ka ɲɛ sɔrɔ, Falaye, i m'a ye, tellement anw ka farikolo ɲɛnajɛ tiɲɛna, bɛɛ y'a kɛ i tɔgɔla wari ɲini yɔrɔ ye. Balɔntalaw y'a k'u ka wari ɲini yɔrɔ ye, tɔn ɲɛmaaw y'a k'u ka wari ɲini yɔrɔ ye, minnu kan ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ko ɲɛnabɔ, n'o ye ntolaci ko ye, olu y'a k'u ka wari ɲini yɔrɔ ye. Maa maa b'a kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen y'a k'i ka sugubulon ye, bɛɛ b'a sama ka t'i ka fan fɛ fo ka taa i ka sɔrɔ kɛ a kɔnɔna na. O si tɛ kojugu ye, o y'a la ko ɲuman yɛrɛ ye. Falaye, n'i bɛ fɛn kɛ, i ka dɔ sɔrɔ a la, Ala tanu bɛ o yɛrɛ la, o de ka ɲi kosɛbɛ, sabula i ka baara don. Nka anw ta nafa ni fasodenw sigilen don k'o kɔnɔ, anw t'o sɔrɔ dɛ. Ni minnu ko k'an ye baara kɛ, Falaye, ne b'a f'u ɲɛna, an ye baara kɛ, sabula denmisɛnninw, an kun t'u dɔn ni min ye kɔrɔlen, ka jouer ni dusukolo ye, u y'o yira an na zen k'u u ni fili. Nka kala kabini an taara, an ma maa ba ci dɛ, an ma se maa si la. Wa hakililajigi dɔrɔn don, san 2023, Coupe d'Afrique min kɛra Kɔdiwarikaw fɛ yen, an danna yɔrɔ min, quart de finale, o quart de finale kelen in, an filɛ o de kɛnɛ kan nin ye fana. Ɔ ni maa minnu k'an ye baara kɛ, denmisɛnninw kɔni siniɲɛsigi bɛ u ye, u ka ɲi. Nka maa minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko ɲɛnabɔ yen, n'u m'olu falen, ko caman de bɛ fɛn in kɔnɔna. Fala, i tulo kana da dɔw kan. Ko dɔw bɛ ko in kɔnɔna na, a tɛ se ka lakali. E m'a ye, hali a ko tɛ kɛ ni hakili yɛrɛ ye. Quart de finale fɛn sɔrɔlen, an ka minisiri wulila ka kɔn ka commune ɛ. Ni e ye bɛɛ fo, n'olu nana baara cɛjugu kɛ, e bɛ se ka mun fɔ tuguni? E yɛrɛ y'u fo, i y'u tanu ka ban, i bɛ mun wɛrɛ fɔ tuguni? Ɛ, a ma ban, e y'u tanu k'u ye ɲuman kɛ. Ɛ, ni a tiɲɛna, i bɛ mun de fɔ? Wa jamana ɲɛmaaw fana, an bɛ min ɲini u fɛ, Falaye, u k'a lajɛ, bɛɛ lajɛlen ni dalen don farikolo ɲɛnajɛ in de kan, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la. An kɔfɛ sisan sisan, Maroc ale fana bɔra ka Cameroun battre. Nka o balontan kɔni, arbitre vraiment, a y'a nakun kɛ han. Tiɲɛna, Maroc tun bɛ se nin Cameroun in na k'a sɔrɔ nin tɛ. Mais an bɛ Cameroun fana fo, Falaye, u fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ. Sini, ni Ala sɔnna a ma, lazara waati, min ye Nigeria, ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O mana bɔ yen, Côte d'Ivoire tɛ yan han, olu ni Egypte tɛ ɲɔgɔn na. Pharaon, n'Ala sɔnna a ma, an b'o kɛ jeu concours ye sini. Bi ta, maa minnu y'a sɔrɔ, maa 6, o de ye jaabi ɲuman sɔrɔ Mali Senegal la 1-0, ko Mali bɛ ci. Ɔ, o maa 6, sini an na tirage kɛ o la tileganfɛla émission na, ko o tigi ka wari k'a ci a ma, sabula tirage de bɛ kɛ. E ni ne tɛ se ka tirage kɛ, an fila dɔrɔn dun de bɛ yan. N'an bɔr'o la, Falaye, an bɛ kibaruya tɔ di mɔgɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Masina mara la, dugu dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ma sa ko Togolokura. Togolokurakaw fɛ yen, Kolongo marabolo la, Masina sɛrikili kɔnɔna na, nin kalo in tile 8, banbaanciwalekɛbaw kɔni taara bin yenkaw kan. Maa 3 o fatura, maa 13 o joginna. Studio Tamani ka lakali la sa, donita mɔbili dɔ don ani maa ta mɔbili dɔ don min kɔni tun bɛ k'i kunda Bamakɔ kan, u binna o de kan Togolokurakaw olu fɛ yen. Maa minnu joginna sa, olu kɔni taara ka na n'u ye joona Masina dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na. Yorosokaw fana fɛ yen, Karangana, ni ale y'an ka kɔɔri sɛnɛyɔrɔba ye, banbaanciwale n'u ka walekɛbaa dɔw kɔni taara yen ka dugu bɛɛ lajɛlen bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan kununko alamisa, k'a fɔ Yorosokaw ka Karanganakaw ye, Falaye, ko min ye nisɔngɔ sara, n'o ye jaga ye, k'o daminɛna u fɛ. Muso k'olu ka kunnabiri ɲini ka sigi u kunna, min ye baara taabolo ye, ko olu de bɛna ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Karanganakaw olu fɛ yen. Mamadu Awa Gasama, ale ka kiiri o tun bɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen bi, Falaye. Kiiri ale kɛra, a ka sɔrɔ donbaga, n'o ye Maître Mamadu Ismaël Konate, A ko Mamadu Awa Gasama kɔni ɲininkara kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko a kɔni ma i sɔn k'a fɔ fiyewu ko waleya min kɛra k'a jo tɛ. A y'i jɔ a jalaki kɔrɔ. Fɛn o fɛn kɛra, a bɛɛ tun ye delili ye. Olu ma a ko gɛlɛya u bolo yaasa u bɛ se ka sɔnɔgɔya sɔrɔ cogo min. Fɛn o fɛn ɲininkali kɛra a la, a yɛrɛ ye yafa deli kiiri yɛrɛ kɔnɔna na ye. Nka ko kiiri procureur ale ko ka san 5 kaso di Mamadu Awa Gasama datugulen, min ye sefa wari 100 000 ye, k'a ka o sara. Ɔ min ye kiiritigɛlaw ye sa, ko janvier kalo tile 30, u na jaabi bɔ k'a di Mamadu Awa Gasama, a k'a taa n'a a bila dɔn. Falaye ko tajiko kun gɛlɛyara ni tile 2 in na. Maa caman yɛrɛ kun kɔmana ka tilela ka kumaw daminɛ yɔrɔ misɛnw na, Ɲamanakaw, Falajɛkaw, anw yɛrɛ bakɔmɔgɔw, ka taa se aw yɛrɛ ka yɔrɔ fanfɛlabaw ma, Sogonikɔni, Bakɔ, Jikɔrɔni, sotaramaw ni bolimafɛntigiw, u bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛra taji ɲinina ye sa nin waati in na. Nka bi, Ala barika la, min ye citerne kun fɔlɔw, olu donna. Min nana, DNCC directeur général ba, n'o o ye Gédéon Danbele ye, a ko ko olu ni duwanilakaw, olu ye taji yɛrɛ, a ma a y'a vidéo ni ci ka na o ko olu ye taji kunfɔlɔw kunbɛn bi. DGCC ale ni polisiw ani duwanilakaw ko ni Ala sɔnna ma, ko taji min nana, k'a bɛ labɔli kɛ, wa o fana bɛ ka taa n'a ye sisan station kɔnɔnaw la, yaasa mɔgɔ bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min sini ani sinikɛnɛ. Baaraw kɔni sigira sen kan sa. Min ye citerne kun fɔlɔ minnu donna, balontan bɛ ka daminɛ waati min, fala ye, o kɛra ninnu don wagati ye, n'o ye lazara waati ye. Nka min ye DGCC maaw ye, u y'a yira sa ko hakɛ min nana, hakɛ k'a kan ka labɔli kɛ station kɔnɔna na, k'u bɛna ta ka bila ka taa station kɔnɔnaw la joona, yaasa baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na, maaw bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ. Sanuko kibaru la, sanu baabu o daminɛna CNT kɔnɔna na. Minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna sa, ale ye laseli dɔ kɛ Keba Jalo ye. An ka jɛ ka ale lamɛn, n'o ye professeur Amadu Keyita ye. Laɲini min yɛrɛ kɛra CNT fɛ, an b'u fo laɲini min na, ko an k'an ka baarakɛlaw bila ka na ministère de ministère de finance baarakɛlaw ka na kuma baro kɛ CNT mɔgɔw fɛ code minier kan, ani loi dɔ bɛ ko contenu local. Code minier in, sariya de don min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko bɔli ko bɛ pereperelatigɛ. O kɛrɛfɛ, loi dɔ fana tara ko contenu local, min bɛ a to Mali entreprise minnu bɛ baara kɛ société minière fɛ, ani maliden minnu ni dɔnniya b'u la, n'u kan ka baara kɛ société minière la, k'olu jɔyɔrɔ ka bonya. O kɔrɔ ye mun ye? K'a fɔ ko bi bi in na, i mana min dayɛlɛ Mali kɔnɔ, dɔɔni dɔɔni dɔɔni, maliyɛnw de kan ka baara k'a kɔnɔ, fo ka taa caya, fo ka taa baarakɛla bɛɛ kɛ maliyɛnw ye. O ye fɔlɔ ye. Filanan, an ka sociétéw minnu bɛ se ka fɛnw lase minnu ma, minnu bɛ se ka baara u dɛmɛ u ka baara la, ko ka jɔyɔrɔba d'olu fana ma. Bi bi in na, loi ye min fɔ, société fɛn fɛn ni minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye, fo o société ka kɛ maliyɛnw ta ye 51 a taaya la. Donc o ye fɛnba de ye. O tuma la, an kumar'o de kan, kuma bɛna k'o de kan bi. Donc ka ɲɛfɔ nafa min b'a la, yɛlɛma minnu nana, minnu b'a min b'a to Mali bɛ se ka a sago sɔrɔ a ka miniko la, Mali dugujukɔrɔ nafolo fɛnw ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye. Ɔ loi loi ninnu tar'o de la. Ɔ maintenant, a la o la, kumaba minnu bɛ yen ni n bɛ se k'an da bila joona joona, min b'a jira k'a fɔ ko an ka fɛn ka kan ta ye, o ye jamana yɛrɛ, ale yɛrɛ y'i sen don miniko la. Ni i ye min dayɛlɛ sisan, min musaka min bɛ baara bɛ kɛ ni min ye, n'i y'a ta 100 100, 30 o ye jamana, o bɛ di jamana ma, 5 o bɛ di Mali Mali privéw ma. Filanan, Mali ye société dɔ ko SOREM, min ye Mali yɛrɛ ta ye, n'o bɛ se ka ɲinini kɛ, ka sanu bɔ kɛ ani fɛn tɔ bɛɛ, dugujukɔrɔ nafolo tɔ bɛɛ. O ye dɔ wɛrɛ fana bɛ yen, o ye fonds 5 sigira sen kan. Fonds dɔw tun bɛ, mais dɔ wɛrɛ farala kan. Société b'o sara min ye, fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a ye. Dɔ bɛ di sigidaw la k'olu yiriwa, dɔ bɛ kɛ ka siraw dilan, dɔ bɛ kɛ ka kuranko ni fɛngɛw olu fɛn, dɔ bɛ fɛn hali ka ɲinini yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ. Dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ fɔ min ma ko fonds de fermeture. Fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o fonds u tun b'a kɛ papier dɔrɔn kan, k'a fɔ n'i ye min da, n'i b'a fɛ ka datugu, i b'a fɔ n bɛ nin musaka de bɛ kɛ ka datugu, an b'o a bɛ kɛ n'o de. Mais u tun t'a bila banque la, u tun b'a i b'a fɔ ko papier kan sɛbɛnni nin ye kɛra wajibi ye, o bɛ bila an ka baganw kun. Fɛn dɔ fana bɛ yen, ni minnu ye feere kɛ N'u ye sanu bɔ k'a feere, u kan ka wari lasegin jamana kɔnɔ. Hali n'u bɛ dɔ labɔ tuguni, a bɛ segin jamana kɔni kɔnɔ. O fana bɛ, o kan ka banque ma, o fana bɛ code kɔnɔ. Dɔwɛrɛ bɛ, exonération, o caman de tun bɛ d'u ma, dɔ bɔr'o la. Bon, ani taxe dɔw bɛ, olu tun tɛ yen, olu fana sigira. Vraiment, ni loi ninnu bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanuko la. Mais an y'a fɔ cogo min na, o fana tɛ kɛ f'a ka kɛ baara jɛlen kan, a ka kɛ fɛnɛ dɔnna bɛ minnu na, n'o ye baarakɛlaw ye, olu fana ka bila kow la. N'an bɔra yen, an bɛ taa Bankasikaw fɛ yen. Bankas ko nin waati in na, Falayi loko k'a ɲɛ bɛ Bankas kosɛbɛ. Maa minnu ye ɛ dɔgɔnɔ, ne m'a fɛ yen na, n ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye. Kabi tarabasoli ninnu kɛra olu fɛ yan, olu ye kuluju de minɛ koyi. Bamanjɔle tɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ yɔrɔ la, an y'a sɛnɛ a bɛɛ la. E, i b'an ka finiw ye de, an ye fini kɛ ka ɲɛ ko loko de ɲɛlen filɛ nin ye Bankas, Falayi. Yanni nin cɛ, an yɛrɛ kɔrɔkɛ, n'o ye Fofana ye, hôtel Lafiya tigi, ale fana kɛlen don ka min ye loko baden de kɛ. Wa min ye loko in ye, Falayi, k'a ka ɲi, wa ka a dundala de ka di. Bankasikaw yɛrɛ ko ko nin ye tare tare, sabula yiri min don, a ladon ni a lamɔ ni a baara kɛcogo, ko olu ka nɔgɔn. Wa a kun ɲɛna, a kun kɛra an ka mɔgɔw ɲɛna ko min ye yiri in ye sa, ko a tɛ sɔn yɔrɔ wɛrɛ fosi la ni kɔgɔjida duguw tɛ. Nka Wasolonkaw y'a kɛ salon ni salon na sini. Min ye Lafiya cɛ, n'o ye Fofana ye, ale fana y'a kɛ. Bankasikaw fana filɛ nin ye k'a kɛ nin ye. Wa k'u bɛna na min kɛ, Falayi, maa min ye nin kɛ, nin ye kun fɔlɔ ye. Ale fana bɛna na maaw bolo don yaasa bɛɛ lajɛlen ka don a la. A fɛn dɔw, an kana to a ahan a kelen dɛ. O ni nin ɲɛna, an yɛrɛ t'an filɛ a la de. A ma fisa ni micro ye. Aa, dugukolo ti maa janfa koyi, Falayi. Ɛ, cɛ filɛ nin ye, a ye journaliste jɔ ka taa hectare 1 minɛ Senu kɔfɛ bi. A mago foyi t'an na, f'an yɛrɛ bɛ taa nɔnɔ deli a fɛ. Aa, dugukolo tɛ maa janfa dɛ. Wabariyakaw, Gawokaw fɛ yen, ko maa dɔ tun ye ja dɔ bila bɔlɔlɔ kan k'a yira sa k'a fɔ ko Gawo ni Wabariya pɔn ni ɲɔgɔn cɛ, ko ji kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Falayi, o ja de filɛ nin ye, ko ji kɔni t'a kan bi, ji t'a kan sini. Directeur régional min bɛ sirabako kunna Gawokaw fɛ yen, a ko ko min ye ja in bila sa, aa, k'a tigi ka sabali, k'a delila k'a ka sabali, a ka ja in jigi ten. Sinon olu yɛrɛ wulila kunun ko ani kunnasini ko ja in fililen. Olu wulila sa ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan, ka taa foto bɛɛ lajɛlen ta k'a daminɛ Gawo bɔda fo pɔn yɔrɔ la. Falayi, sira de filɛ nin ye. Kamalen ko ko ji kɛlen don ka sira min tunu dɛ, o de sira filɛ nin ye, ko fosi t'a la. Gawokaw, u ye kibaruya di. Min ye Studio Tamani ye, ale y'a bila a ka kibaruya di siraw olu kɔnɔna na. Maa minnu bɛ yen n'olu ti yeli kɛ, Falayi, n'o o ye IMAV maaw ye, Adi Barika maaw, olu ka sɛbɛnni, n'o ye braille ye, o tɔgɔla don, o kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sigi olu fɛ yen. O hukumu kɔnɔna na sa, yaasa ka se ka olu la nisɔndiya kosɛbɛ, o hukumu kɔnɔna na, Burama Sumano, ale taara kɛnɛ kan yen. Min sɔrɔ olu la Keba Jalo bolo, an ka jɛ k'a ɲɛda o kan IMAV ale kɔnɔna na, Falajɛ yan. Bi wulada na, baro diyara n ye kosɛbɛ. An ye Burama Sumano wele, a y'an ka welekan labi. A nana ka na baro kɛ n ka denmisɛnninw fɛ citoyenneté kan. A nana ka baro k'u fɛ muso jɔyɔrɔ ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ, jamana jɔyɔrɔ ko la. U ye caman faamuya la. A tilala ka layidu d'an ma ko san kɔnɔ siɲɛ 2, a bɛ na nin baro ɲɔgɔnna sigi pour que ne ka denmisɛnninw ka faamuyali caman kɛ. A diyara n ye kosɛbɛ, parce que denmisɛnnin tɔw ni nin baro ka kan, ne fana denw ni nin baro ka kan. C'est pas parce que lujura b'u la k'u bɛ bila kɛrɛfɛ. Donc inclusion ko de don. A diyara n ye, a bonyana ma. Aw bɛɛ ni ce aw nali la. Nisɔndiyara de. Baro in bɛ min kan, directeur Bari ko ma n ka na n ka malidenya ni fasodenya fɔ a ka kalanden. Nka tiɲɛ yɛrɛ la, ne ye diɲɛ université caman yala, diɲɛ université caman, mais n ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ. Et franchement, a diyara n ye, a bɛnna ni ma. Ni kalanso kan ka dɛmɛ Mali kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, ne bolo yan de kan ka dɛmɛ. An bɛɛ kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ min b'a fɔ ko nin denmisɛnninw ka dɛmɛ, u ka kodɔn kɛ, et puis denmisɛnninw yɛrɛ, a ka d'u ye u k'a kalan, u ka kodɔn, gɛrɛ kan ka kɛ ninnu na. I b'a dɔn, ni faso kanu tɛ, foyi tɛ nin kɛ. Yɛrɛ kanu tɛ, foyi tɛ nin kɛ. Mɔgɔ min ko n bɛ dɔnni kɛ, k'a to dɔnni yɛrɛ, Ala y'a dɔnni sira nɔgɔman na gɛlɛya e ma, tiɲɛ na, olu kan ka dɛmɛ. O y'an se yan, an ka kuma faso ko kan, an ka kuma muso jɔda, denmisɛn jɔda, kalan jɔda. An nana o de kan. Wa a diyara an ye, an nisɔndiyara. Wa bi kɔfɛ, ne y'a décidé ka nin kalanbulon in k'a bilasira, k'a dɛmɛ n fana ka seko ni na san kɔnɔ. Ala sago aw sago. Hakilina min nana n'a ye, parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko maa lujuratɔw, u ni fasodenya ka kan. Maa lujuratɔ u kan ka u sen don faso baara la. O kama an ye wele bila Burama Sumano ma, a kana kɔrɔlen dɔ fɔ an ye, jasa an k'a dɔn k'a fɔ faso ye mun ye, faso bɛ dɛmɛ cogo di, faso yiriwali o bɛ kɛ ni tagasira jumɛn. Donc a nan'o ɲɛfɔ an ye, an nisɔndiyara kosɛbɛ. Aji Bari, an b'a fo. Falayi, kɔkan kibaruyaw la, Gambikaw fɛ yen, maa 39 ko olu kɔni bato bin dɔ senfɛ, olu bɛɛ lajɛlen fatura. A kɛra u ka jamana ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, kibaruyaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka bato ta ka kwaji tigɛ ka t'u u garijɛgɛ ale filɛ. Nizeriyakaw ka ministre de la justice kɔrɔ ni ale kun minɛna dunko juguya ni yuruguyurugu la, ko a bilara sabula a ye caution sara. Maa kofɔlen sa k'a ka kiiri kɔni bɛna dɔgɔda, sabula ale yɛrɛ n'a muso n'a denw, k'olu bɛɛ lajɛlen u tɔgɔ bɛ ko in na. Min ye musaka kɔni ye, ko a ye caman dun. Alizerikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ labɛn na yanni seliba nata in cɛ, san 2026 seliba, ko sagako dɛsɛ bɛ Alizeri. Falayi, u y'a yamaruya sa u ka jamana u ka fɛɛrɛ sigi sen kan, saga miliyɔn 1 u k'o san ka don n'o ye Alizeri kɔnɔ, n'o tɛ laya saga ale tɛ sɔrɔ. Jamanakuntigi n'o ye Tebuni ye, ale ye laseli in kɛ ɲɔgɔn ye senfɛ sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na, k'a f'u ka minisiri ɲɛmaa ye, n'o ye Sefi Kebiri ye, ale k'a jija kosɛbɛ min ye bagan ninnu bɛ se ka don cogo min na, yaasa laya ko a bɛ se ka matarafa cogo min. Salon ko saliba la, Marɔkukaw olu ma laya fa han. Roi y'a ɲini u fɛ sa k'u ka laya to yen, ko jagoya tɛ. Min ye ko in a bɛ kɛ n'a sɔrɔ a se b'i ye, nka a yɛrɛ tun tɛ yen. Ko salon n'olu tun ye laya fa, o tun ye Marɔku ka sagako bannen ye. Falayi, sogo min bɛ dun Marɔku, foyi tɛ dun k'a bɔ. Sogo bilenman, aa, o ka di Marɔkɛ ye dɛ. I bɛ taa saga kunkolo de dalen sɔrɔ furu la u bolo, 10 dirham, 4 dirham, a n'a maɲɔgɔnlɔnw. Olu kɔni k'a daminɛ Marɔku kun f'a kun. Anw taara dugu min na ko Magda, ale ni Kidali de ka surun. Ale bɛ Alizeri fanfɛla la, ale fana ni Kidali ka surun kosɛbɛ. N'an bɔra yen, Faransikaw fɛ yen, nansaralakaw ka kelenya tɔnba ale ko bɛ sen na. Emmanuel Macron ko min ye Donald Trump ye, k'a bɛ ka waleya min kɛ bi, ko nin ye jɔnya waleyaw ye dɛ, ko min ye ka jagoya fanga sigi jamanaw da la, k'o de ye nin ye, ko wa ko min ye jamanaw yɛrɛ cɛ sariyaw ye, ko Donald Trump y'a bɛɛ lajɛlen sago koyi. Maaw fana ko a ma ko a kana ɲinɛ koyi, ale yɛrɛ b'o baara de la. Min ye Faransi yɛrɛ ye, o kɛ farafin jamanaw caman na, ni maa min ma diya u ye, u bɛna coup d'état kɛ olu la k'olu wuli ka bɔ yen. Ko ni Trump ta k'a si man jan ɲɔgɔn na, k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, démocratie o, min ye dictature ye o, k'olu de y'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen sigi an ka farafin jamanaw caman kɔnɔna na. Ko a kana fɔ ko Trump ye jɔnya baara kɛ, k'a yɛrɛ ɲɔgɔnna jɔnya baarakɛla tɛ, ko sabula ko halisa ko a b'o la. Donald Trump ale ye a ka jamana maaw yamaruya, Falayi, u ka jɛkuluba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na, n'o ye diɲɛ seleke naani tɔn belebelebaw ye 66, ko min ye Amerikɛnw ye, k'olu bɛna n'o sen bɔ o la pewu, ko k'a k'a nɔgɔnin fɛ, sabula u y'a yira k'a fɔ a musaka ninnu bɛ taa sira min fɛ, nafa foyi tɛ se Ameriki jamana ma. K'o la sa, diɲɛ seleke naani kɔnɔna na, tɔn min bɛ yen n'o bɛna sɛgɛn farafinna yan, anw ka Union africaine don, Falayi, k'o ka bolofara minnu bɛ, olu bɛ baara mun kɛ k'u bolo u jigi da nin tɔn ninnu de kan, k'o ka ca 66 in. Amerikɛnw ko k'u tɛ tama wo sɔgɔlen don olu ka musakaw olu dafɛ tuguni. Halisa min ye Amerikɛn kelenw ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko Somalikaw u ka dɛmɛ ka taa se olu ma, k'u bɛna o fana tigɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na, o tun bɛ dɛmɛ di sa ka hinɛ ta ka ɲɛsin maaw ma. Falayi, ko musaka mun bɛ don o la, k'o fana bɛ ka dun, k'u y'o jɔ cayi. Irankaw ka jamanakuntigi ale y'a ɲini a ka sɔrɔdasiw polisiw fɛ, min ye mugu ci, u k'o jɔ koyi. Nin y'a tile 11, maaw wulilen don k'u jɔ ka muruti boloda k'u k'a ko dɛmɛ dɛmɛ, sabula maa 27 sara. Min ye baɲumankɛtɔnw ye, olu bɛ k'a ɲini sa k'o kow sɛgɛsɛgɛ. Min ye Filipinikaw fɛ yen, dugukolo ale de yɛrɛyɛrɛla ye u ka dugu min bɛ yen n'o ye Sebu ye. Dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni, e ko o ma taa ni maa 38 ye wa? Maa dɔw bɛ yen ko olu kɔni bɛ faraw jukɔrɔla la. Waleya in kɛra janvier kalo tɛmɛnen. Min ye maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ, o ye maa 300 ye. Maa 12 k'olu su taara ye so dɔw binnen o dugumana la. Faransikaw y'a yira sa ko nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu b'a fɛ ka baara min sigi sen kan, k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛɛrɛ dɔ sigi, k'olu sen tɛna ye o baara in na. Min ye Faransi ye, a kelen tɛ. Irlande o ko ko ale fana bɛ Faransi ka ta nɔfɛ, Faransi bɛ min fɔ k'ale b'o la. Pologne ni Hongrie ninnu bɛɛ lajɛlen ko nka k'o tɛna se ka baara in a bali. Libre échange, n'o ye Mercosur ye, k'a na sigi sen kan Bruxelles-kaw fɛ yen don nataw olu kɔnɔna na. Danemark-kaw ka dugu min bɛ yen, n'o ye Greenland ye, États-Unis k'a wulilen don o nɔfɛ wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa. Min ye Greenland-kaw ye, u yɛrɛ ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ u ka se k'u yɛrɛ lakana koyi. Kɛlɛkɛcɛw kana maaw kana dɛmɛ d'u ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya Allemagne ni Faransi, u jigi b'olu ka sɔrɔdasiw kan k'olu bɛ se ka t'u dɛmɛ cogo min na baara in na. Wa min ye u ka faaba maaw ye sa, olu fana kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa maaw bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo min na. Sirikaw fɛ yen, u ka dugu min bɛ yen ko Alep, muguci kɔni barika bonyana ye kosɛbɛ. Min ye banbaanci walekɛbaaw ye, k'u wulilen don k'u jɔ tuguni fala ye ale Alep kelen in. Min ye Bashar minɛli e ko a ko ma daminɛ yen de wa? Sabula bi a yira k'a fɔ sa ko duguden kɔni caman ye degun sɔrɔ yen. A yirala k'a fɔ ko maa 55 kɔni, o bɛɛ lajɛlen joginna wulikajɔw nɔfɛ, maa 9 o fatura. Min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye sa, olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan, sɔrɔdasilaka minnu bɛ yen sa, k'olu ka wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ de kɔni taalen ka fɛn ɲɔgɔn bi dugu caman kɔnɔna na, kinw ale ni bolofaraw caman kɔnɔna na. Maa 10 000, maa 140 000 ɲɔgɔn, olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye Sirikaw olu fɛ yen. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Amerikɛnw, min ye Ukraine ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ, ni kɛlɛ bɛ sen na, Donald Trump ko ko ale b'a dɔn cɔcɔcɔ ko min ye Irisi ye, k'o tɛna sɔn ka balawu bolo ta ka ɲɛsin Ukraine ma tuguni koyi. Ko n'u ye bɛnkan sɔrɔ ka sigi sen kan zen, ko Irisi bɛ sɔn ka taa o dafɛ, ko ale dalen don o la. Min ye Irisilakaw ye, olu ko ko kunun ni kunnasini ko sɔrɔ, olu ye bunteli kɛ. Min ye kalo 9 tile 9 ye, o tɛ bi ye sa wa, k'olu ye susuli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen ani sɔrɔ kɛyɔrɔ, k'olu y'olu bunte. Wa min ye u ka Zakaro Maria Zakaro n'ale kumalasela ye, k'olu kɔni bɛ kankarimada kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nansara jamanaw ye, ni maa maa kɔni ka sɔrɔdasi yera Ukraine, i ni Irisi bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ ta na sira fɛ, i k'i sigi n'o ye. Kɔdiwarikaw fɛ yen, Sumayila Beredomi, ni ale ye fanga sinamatɔnw ka kumalasela, n'a kun minɛna wulikajɔ senfɛ, k'u y'ale bila yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na. Waleya in kɔni kɛra sa kalata olu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ. Min ye Kɔdiwari jamana fana kɔnɔna na sa, premier ministre ani gouvernement maaw, olu y'u ka walansɛmɛ baara k'olu di. Kɔdiwari kɔni sigilen sa ka gouvernement kura kɔnɔ, nka yan'o cɛ, Alasani ko sa a ka ministre premier ministre kɔrɔ ma, n'o ye Robert Mabere, ko ale ka to baara la, ale n'a ka minisiriw, yanni gouvernement kura ka sigi. Fala ye min ye PDCI ye, k'a y'a ta kɛ marabaa yaw kelen ye, jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ lajɛlen ta assemblée kura nata in kɔnɔna na. Laurent Gbagbo n'a ka tɔn, k'olu ma foyi sɔrɔ. Kununkunun kuma min bɛ senna bi Kɔdiwarikaw fɛ yen, ko yalama min ye Tɛmɛ Burama ye, n'o ye Alasani yɛrɛ baden dɔgɔnin ye, k'e k'o tɛna kɛ assemblée président ye wa? Sabula maa min don bi, a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ min ye wasaden kalata tɛmɛnen na. Sɛnɛgalikaw, olu ka tajiko, k'a kɛra sanayɛlɛ y'u bolo salon tɛmɛnen kɔnɔna na sa. O kun sigilen don ni min ye, ko a tɛmɛn'o kan pewu. Sɛnɛgali yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa, taji in a bɛ se ka feere cogo min na hɛrɛ ani baden na, k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ u ka tajiko in na. Min ye Bɛnɛnkaw fɛ yen, kalata, n'o ye kalata min, n'o ye wasaden kalata ye, o kuncɛra pewu. A yira sa k'a fɔ ko min ye fanga, ale n'a a kɔladenw, olu de kɔni ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ko in na. O Bɛnɛn kelen kɔnɔna na sa, vodu tɔgɔla don san 2026 kɔnɔna na, o fana kan ka ɲɛnɛmaya. Min ye Togo, Niger ani Bɛnɛ, k'olu kan k'o labɛn fana, o saba faralen ɲɔgɔn kan, sefa wari, dolari wari miliyɔn 178, u kan ka o de sara, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuran min n'o bɛ di u ma Nizeriya fɛ, o ye Nizeriya ka juru ye. Togokaw fɛ yen, olu ye bɛnkan kura saba u bolonɔ bila nucléaire ko ta na sira fɛ sa, yaasa u ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Min ye baara minnu bɛ kɛ u fɛ yen, banque minnu kan k'o baara kɛ sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya ni min ye bolodiɲɔgɔnma in kɔnɔna na, n'o nana ni yiriwari sira minnu ye, k'o bɛna n'a to sa, u bɛna dan sigi banque caman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ yen sa, n'u olu kɔni tun bɛ ka baara kɛ. Nka waleya in n'a sera ka sigi sen kan u ka marabolo min na sa, banque ninnu bɛna taa sigi yen. Min ye maa 1800, olu bɛna baara sɔrɔ. Nizɛrikaw fɛ yen, min ye minɛn ye, n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ minɛn ye, fala ye, olu y'o o tɔni 77 san yaasa u ka kalansow kɔnɔna na sa, k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka subahana mansin k'o di kalandenw ani karamɔgɔw ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kibaruya telimanw na min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ, k'a bɛɛ lajɛlen hakili lajigin dɔrɔn, Coupe d'Afrique, Mali ale binna bi Senegali ɲɛkɔrɔ 1-0. Denmisɛnninw ka fo baara a kɛcogo ɲɛna, nka an ka farikolo ɲɛnajɛ baaracogo, labɛncogo n'a kɛcogo, fo yɛlɛma ka don o la. Marɔku ale fana ye se sɔrɔ Cameroun kan 2-1. Sini ni Ala sɔnna ma, lansara waati, min ye Nigeria ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sufɛla la sa, fitirimakɛ waati, Egypte ni Côte d'Ivoire. An na sobon, an na jeu pronostic kɛ o kan ni maa min sera k'o jaabi sɔrɔ. Min ye jaabi sɔrɔ Mali ni Senegal ta la, sini an bɛ tirage kɛ midi waati k'aw ka wari k'a caman. Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ. I Keyita. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.